Karamogo be tanu eba be ke danga no fora o kele robe bi islamé mbe to kira tay nchugo de la sallallahu alaihi wasallam o de be fo ni min sera ka bara o yoye ni ma se ka bara kira tay ngoni o ndi sallallahu alaihi wasallam mais ka islamé moderniser ka adama dun ke comme bagan ni adama de makala cena ite mindo enfant fleni même celle de fo ibe maya mobili sorok mani ma chama bodo a mobili sorok mani na tara mobili dlaoro la hali baram ka ke mobili la keme nani ubu wa flam na la fonu sira na ala ni parce que abale kuna di mobili te ko deni de surtout buto afa ko mobili sani mangala sa maral liga gele so asa te mobili ko nyero al na tara ku ga ampulu fali ateme keme nani keme woroka do wa flam la bolola na tara o fendo nettoyer doron ka mobili bani do ka wuli fendo déboucher doron ba bo ti dodi are wa sababo gadi ngana juna na o bla na mobili wore mara ko bla ka do wore mara na nana ni da do faye do la ba ko iske fatila bo inyebo kelina de islamere na susi yani mo ka kala ate foidon na be no imana fofem fa abdala comme un convincement kungolo salo chuko mina ku ukema kundan ye ku kumbo barka yinika ku ukumbo alabato ka ku ukema fuye ku je ka jela tike ko ka dra ala ni e ko na e je soro dora ka aljine ko asirila ka soro wallahi o techi ci do mamma ci bla usraka alakira sallallahu alaihi wasallam ko ceddo délégation de la kana alakira aba ko mu mamma ko nyona bo wal mamma mu magi nana be kira ko sallallahu alaihi wasallam to were impliqué kira ka chidien wala na wula doro wulina we klekele ga flage we hak na ko gono ko aka demba o ta ko ya go ka ta ka demba o ko ne ko aka demba o ta ko ya go ko ay ta ka demba o koro ene de be nige ne te kira ene te nabi may ne de be nige ko eki occupé ne na doron ibi aljina soro ere ka ala bato ne te encourager ola ala jeyini ni sira ne te encourager ola bal ne te encourager ka kala ere madola hadi pour que gi de kala do bi décourager la ko ni ya kala ko be keni donc ete kala et de kala parce que ne de kala na za abana somi ay min zorela ale deundino sore deuna ala mambla dina natande dina ye bato nyebe fo mowe ala de fo ka ala kanudo mola na mboro la ambe tanchife ni mingo kariye ala ko fone a jarayin honna omne ko shori kono barabana kwenda madi mais amena daga do nyon dala a munu maso mo ba ko ma munu ko mama jon go ko mo mamsa mo jon yo fo jere kono polo bada shimo fo kabi jere dara jon go ko mo mamsa mo men yo fo doro ko re ibana kiraw ka ci de yamaw alayhi wassalatu wassalam ci de onde davion belafsa manjui mo kapsa mo inga mo be fsa ni srami yaw ba fa go sra de bla angwa sigi kana o sra de ka ala inna awliya allah la khawfun alayhim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun waljua te blogi bay waljua te femembulu waljua jumay mambe sra la ya dalido al donc beb se ka bonya soro ni ala insra de dina sra ngame dina sra bonya ma ete ni adama de bonya do ko ni war ko ni fama ko de wa o moto o bonya ibo légaliser don i mago de kama la horama ko reto yo i mago be war tigila ko ni iba ka sabara ko njoshu ga chiga eno ban mais rebe ka sabara joshi me ikono yere ba don me mago de no fe era mobili dam ne ki joyere ba don abena 5000 mindi e bode no sene ba ko la horma ko rete o
ala le yɛrɛ b'o dɔn nin jɔn bɛ a b'a ka nasɔngɔ de nɔfɛ o ye diɲɛ bonyaw ye nka ala yɔrɔ bonya parce que an bɛ ka kuma ni ala tɔgɔ de ye an bɛ ka kuma silamɛya dunna bonya bɛ fɛn minnu na ala y'o fɔ inna akramakum indallah atqakum anw la maa ba ala yɔrɔ o tɛ ko mɔgɔ dɔw siya ye mɔgɔbaya ye o tɛ ko mɔgɔ dɔw cogoya olu de kan ka bonya ni mɔgɔ tɔw ye ko minnu bɛ siran ala ɲɛ e de bɛ ka kalanden min diyagoya k'a k'e bonya o bɛ siran ala ɲɛ